Mali kunnafoni jabaran na jabaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na aw minnu bɛ k'a lajɛ an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ni wagati in na an bɛ foli belebeleba ta ni ka o di aw ma Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw mana kɛ waati cogoya o cogoya la nin foli ɲɛsinen bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o ma bi ye sibiri ye février kalo tile 4 san 2023 a ye ɲɔgɔn sɔrɔ na bi kokura jɛmukan ale kɛnɛ kan ni o ye bɛɛ ka kuma ye an y'a fɔ ɲɛna cogo min na k'a fɔ bɛɛ ka kuma ye jɛmukan ye jɛmukan min ni an bɛ kuma di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka i hakilina ko ni ka o fɔ fasojɔ ko ale la k'a sababuya kɛ Mali ye an bɛɛ lajɛlen de ta ye bɛɛ dama ka kan i hakilina fɔli la faso ale taabolo ko ɲuman o kan bi invité kura wɛrɛ fana o bɛ n bolokɔrɔ yan nɔ o tɛ maa wɛrɛ ye dɛ o ye Sidiki Kuyate ale ye mouvement yɛrɛwolo maaw ka kuma lasebaa o ye Sidiki ni sɔgɔma an bɛ fo foli diyara ye i folen kɔfɛ an bɛ ala lajɛbagaw fo diyara ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka ɲini ala fɛ ko ala k'an bilasira amina arabi ayiwa sɔgɔmada in na ani Kuyatelakaw de bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔni kuma kɔni o ye Kuyatelakaw o y'olu ta ye fugula min yɛrɛ b'a kun aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni bi kɔni kuma kɔni ale tɛ kɛ maa si negela bi ka sababuya kɛ m'a dɔn a bɛna a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ an ka bi jɛmukan ale kɔnɔna la jani jɛmukan ye an ka ɲininkaliw tɛnku Kuyate ale la sa aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ fɛn min bɛ yen nɔ n'an b'ale wele nanzarakan na ko shisha kɔni ale bɛna bali a mini a sanni a sugu o sugu février kalo tile 15 nata in na a tɛ don an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ bilen a tɛ min a tɛ foyi jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko maa o maa e de yera k'a fɔ ko nin minfɛn in bɛ i bolo a feeretɔ a mintɔ n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen n'i kɔni minɛn'a la ɲangili bɛ da i kan ɲangili min i ni o ka kan o tuma la sa hakili la minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ shisha min sa hali n'a ma kɛ tɔɔrɔ a kɔni dabɔra sa walasa a bɛ degun min ni ka o lase buna hadamadenya o ma o degun bɛ se ka ta ka bɔ yen nɔ cogo min na n'i y'a jateminɛ k'a ye i b'a ye k'a fɔ anw sifinnakaw de ka ca kosɛbɛ ka nin minfɛn ni ka ale ta a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye ni ka ɲɛsin an ka kɛnɛya ale ta sira ma ni dun y'a mɛn ko jamana i ko sifinnakaw ni sifinnakaw kɔni ka kɛnɛya kɔni n'o ma sabati jamana ale jɔli o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o kuma la an bɛ an ka jamana ɲɛmaaw an bɛ u fo nin wagati in na Kuyate jɛmukan an donna ale kɔnɔna la an bɛna an ka ɲininkali daminɛ ni fɛn min ye sa an y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ dɔgɔkun kɔnɔna la k'a fɔ k'an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye k'a kɔni ultimatum dɔ lancé sema mɔgɔw olu yɔrɔ la n'a sɔrɔ i bɛ dɔ kalama a ko la. bon an bɛ ala fo k'ala barikada i b'a dɔn ne bɛ tɔn min tɔgɔ la an bɛ n'o ye yɛrɛwolo debout sur le rempart ale ye tɔn ye min ka wuli ka jɔ fanga bonyana kosɛbɛ jamana in kɛlɛko la a dɔ la tɔn fɛnɛ do fɛnɛ min ka fɛɛrɛw tigɛli yaasa an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ fɛnɛ fana ka bonyana kosɛbɛ o de kama bi wulada in na an yɛrɛ bɛna sigiba kɛ sigi min kɔnɔna na an bɛna ji da ko dɔ sana kan mais sigi in laɲini ye ka se ka ani Rusi jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma ko o fo k'o tila k'o kɔkɔrɔ don ani laɲiniba minnu b'an bolo ka ɲɛsin o bolo di ɲɔgɔn ma ko ma ka se k'o laɲinibaw labɔ k'o yira jama la o kɛnɛ kelen kan an bɛna segin nin de kan parce que a bɛ wagati jan bɔ an ye kɛlɛ kɛ ko yaasa jamana k'a ka sɛbɛya boli Kidali kan munna parce que Kidali ka den camanba de bɛ yen minnu bɛ bi tɔɲɔ kɔnɔ ka sababu kɛ maaw dɔ kɛlen don ka marifa ta ka Kidali daminɛ ka u sigi ka tila ka Kidali daminɛli k'o kɛ jagokun ye o jagokun i b'o dɔn mun fɛ i b'a ye ka daminɛ 2012 an ka tan kɔrɔ i tɛ cɛ kelen sɔrɔ marifatigiw la walima i tɛ cɛ kelen sɔrɔ ko min bɛ k'a fɔ ko Kidali ka taa ɲɛ ko a taara wirikiri baara n'o ye ɲɛta baara dɔ kun don Kidali walima k'a ka taa so yɛrɛ jɔ Kidali mais i b'a sɔrɔ u bɛɛ ka so b'u bolo Bamakɔ yan walima Bamakɔ n'a dafe so baw finalement y'a ye k'a fɔ kɛlɛ in a kelen don ka kɛ balo fɛn de dɔw bolo u bɛ ka balo dɔw jeli la kabi wagati jan an y'a ɲini ko u ka maramafɛn ka b'u bolo jamana ka Kidali bɔ bolo la n'o ye ka Kidali population bɔ bolo la bon bi an y'a kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ko maa murutilen ninnu kelen don ka fari wɛrɛ ta min bɛ tali kɛ k'a fɔ sikafɔ min bɛ sen na k'u to yɛrɛya kɔnɔna na
k'u bɛ fɛ sigi ka fɛn fɛnɛ ka kɛ kɛnɛ kan kɛnɛ min ni o tɛ Mali ko fɔ o t'olu ka sigidugu yɛrɛ fɛnɛ ko fɔ donc olu miirinaw b'a yira k'a fɔ k'ale bi k'u tɛ jamana ko la u ye laɲini fɛnɛ kɛ ko fanga min bɛ yen n'o ye bi sɔrɔsi fanga ye k'u t'u yɛrɛ y'o sɔrɔsi fanga kɔnɔna na janvier kalo tɛmɛnen u ye don dɔw la ɲɛnamaya minnu bɛ tali kɛ u ye tiɲɛni wale min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o tiɲɛni wale nana kɛ kanw cili ani ka taa se finitigilakaw bɔnni u ni ma u y'o don la ɲɛnamaya fo ka taa se an b'a ye k'a fɔ peut-être avril kalo nata la n'an tora nin cogo la o laban bɛna fɔ k'u ka dɛrɛya kuma min n'u y'o fɔ k'u bɛna fɔ k'u b'o la ɲɛnamaya tugun n'o bɛ bɛn le 17 je crois avril ma o nɔ kan i b'a ye k'a fɔ ou même 17 avril ou 17 mars, ça dépend, ou fin nous là, je crois que c'est 17 mars, où sont à Foko, nous faisons nous 5 ans. Bon, maintenant, on a mis qu'à Foko, jamana nyemoro ya fo, ou ka ninko nundabla, ou ka segin kana, jamana ko kunkan. Bon, bi ama sekeli bake ka don a ko tara joro mina, mais en tout cas, on est mis qu'on don. A ka kan jamana ɲɛmɔgɔ ka se ka kangarida kɛ wa ka kan fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka se ka jɔ jɔda la jɔda min ni a bɛ k'a fɔ o ye jamana ka c'est-à-dire que tiri ye c'est-à-dire que kɛrɛntɛ ye min ni o man ka kɔsago n'a bɛ f'o ma ko ligne rouge et donc pratiquement kibaruya ninnu kɔni an bɛ min ɲini o ye jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɔ a bɛna ɲini jamanadenw fɛ f'u ka siri nin ko in dan na ten parce que kɛlɛ min n'a kuntala janyana a nafa ka dɔgɔn wa i bɛna k'a fɔ tɔgɔ tɛ sɔrɔ a kɔnɔna na et surtout kɛlɛ min bɛ yen ni mɔgɔ b'a ye k'a fɔ kun ni ju yɛrɛ t'a la bilen ka sababu kɛ bi minnu bɛ ka muruti k'a fɔ k'u bɛna nin tiɲɛni wale ta ka mɔgɔ jamana sɛgɛrɛ jamana cakɛdaw foroba baarakɛyɔrɔ jamana sanfɛ legelege jamana jɔyɔrɔbaw wulikajɔ kɔnɔna na a yira k'a fɔ a ɲinina ko c'est-à-dire que minnu bɛ ka marifa ta bi u b'o kɔnɔ ka taa sɔrɔ jamana kɔnɔ den fanba ka laɲini t'o ye u fɛ ko t'o ye mais bɛn kama tuma dɔ la a fɔra ko ko dɔ bɛ se ka sabati mais an b'a dɔn foyi tɛ nin ko in ban fo an ka se ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bon n'o wagati sera bi ka kɛɲɛ ni laseli min n'o fɔra ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ donc an b'a jigiya k'a fɔ ko miirina ɲuman de don voilà bamananw ɲuman sigi ka fɔ ma fɛn o fɛn ban kɛlɛ tɛ nafa ɲa o la donc nin ko in solution ye min ye dɔrɔn u ka n'a sigi ka kuma o ka kɛ walasa bɛn ni kelenya a bɛ se ka sabati an ka jamana ye ale kɔnɔna la cogoya min na irisiw ka minisiri bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma an y'a ye k'a fɔ a fana kan ka na an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ dɔgɔkun daminɛ nata in na a bɛ na ka na an ka jamana marabagaw ni ka olu kuma ɲɔgɔnya e hakilina ye jumɛn ye o ko la alhamdulillah i b'a dɔn diɲɛlatigɛ ko ye dɔ ye bɛ an bɛ ni kɛlɛ daminɛ wagati min na bi o wagati y'a sɔrɔ jeli bɔnni fanga bonyana jamana fanga dɛsɛlen don ka jɔ jamanadenw yɛrɛ jigi tigɛlen don mɔgɔw bɛ ka b'u ka sigidaw la tiɲɛnikɛlaw bɛ ka san sɔrɔ a yira k'a fɔ kundugu yɔrɔ foyi kun t'an bolo bon kɛlɛ fasugu min don a bɛ kɛ ni minɛn damadɔ de ye a minɛn dɔ ye i ka se ka mɔgɔw sɔrɔ minnu ye marabaw ye minnu bɛ se k'u jɔ jamanadenw ka laɲini kɔrɔ minnu bɛ se k'u jɔ ka jamanadenw lakana minnu bɛ se k'u jɔ ka armée lafasa minnu bɛ se k'u jɔ ka cɛdenw bila u sago la u ka se ka dimi bɔ jamana na donc o b'a yira politiki sira fɛ f'a ka mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ se ka jɔ ka foro kan fo aw ka se ka jɛɲɔgɔnya kɛ ni diɲɛ mɔgɔ wɛrɛw ye jamana wɛrɛw ye jɛɲɔgɔnya min bɛ se ka kɛ sababu ye majɛ min bɛ aw bolo majɛ min b'aw la dɔw ka se ka o majɛw la dafa parce que adamaden si dafalen tɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa de mais ɲɔgɔn dafa bɛ kɛ ɲɔgɔn bonya ni ɲɔgɔn ka hakɛw ni ɲɔgɔn ka danpew lafasali kɔnɔna na tɔbɔtɔli de kɔnɔna na donc an ye kɛlɛ kɛ n'o bɛ sɔrɔ bi diɲɛ kɔnɔ o bɛ se ka kɛ jamana min ye o ye Irisi jamana de ye o de kama wagati kun kɛra mɔgɔw tun bɛ Irisi jamana ka jɔnjɔn y'an bolo n'o y'u ka drapeau ye dɔw kama ko an b'a la ko fɛn bɛ tali kɛ lajɔlibagaw n'o ye an bɛ minnu wele k'a fɔ k'u nana bi an kan ko an b'a la ko dɔ ka taa mais ko an b'a la ko dɔ ka segin ka na tugun quoi bon olu m'a faamu ko kɛlɛ in a bɛ kɛ ni diplomatie fɛnɛ de ye donc il faut avoir ce qu'on appelle une muraille
vraiment diplomatique pour que ka se ka jɔ gundo kan munna parce que kɛlɛ in janfa de ka bon ni kɛlɛ in yɛrɛ tacogo n'a kun ye a janfa dɔ ye jumɛn ye an y'a ye k'a fɔ Libi jamana kɔnɔna na mɔgɔw dɔ fana wulila nin wulicogo la u tor'u sigi diɲɛ jɛrɛjɛ tɔnba ka kɛnɛ kan ka bɛn fɛn dɔ la n'o ye k'a fɔ ko Kadafi ka pankuru ka pani o ka se ka lajɔ mais o nana laban Kadafi ka dugu cili ka na Kadafi fagali la sisan an dun ɲɛ b'a la nin caman an dun ɲɛ b'a la kabi 2013 2012 an bɛ se k'a fɔ kunkilenna taara an ka fanga dɔ fɛ ka taa an di ninnu ma diɲɛ jɛrɛjɛ tɔnba kɔnɔna na n'o ye Nations Unies yen de bɛ kow jalatigɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ kɛlɛ bɛ sen na u kɛlen don ka Mali dɔrɔn de ta k'o da lɛfɛ kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ anw Mali armée de bɛ ka tiɲɛni kɛ ɲinan yɛrɛ kɛra tiɲɛnikɛlaw ka tiɲɛni kɔ donc i b'a dɔn o la k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw lafasalen don anw kan bon tiɲɛnikɛlaw lafasalen don anw kan a dun dɔ la i b'a sɔrɔ jamana kelen tɛ se k'a fɔ k'u bɛna wuli k'an kɛlɛ sisan n'u jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛna an ka jamana ci bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ Libi filɛ nin o gɛlɛya de kɔnɔna na wallahi Libi b'o gɛlɛya donc ka se k'o ko kunbɛn an y'a kanu maa minnu bɛ yen nɔ ni droit de veto b'olu bolo n'olu bɛ se ka ban olu ko ma an n'olu dɔ ka se ka jɛ kɛ donc an bɛ don min na ko bi jamana 5 de bɛ yen a bɛ minnu bolo o jamana 5 la an ni 2 ka di n'o bɛ tali kɛ Russie jamana ani Chine jamana la donc sisan o nɔ kan an ka law ɲini nana kɛ an n'olu ka se ka jɛɲɔgɔnya kɛ bon o jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na fɛn damadɔ de bɛ yen nɔ a sinsin o de kan parce que olu tɛ jamana ye minnu y'a laɲini k'an ka jamana ci parce que anw ka jamana in gɛlɛya y'a sɔrɔ ka bɔ Faransi de yɔrɔ ka bɔ Faransi yɔrɔ cogo di i b'a ye k'a fɔ kabi wagati jan Faransi de ye an ka jamana mara bon an ka jamana a bɛ fɔ min ma ko république fɔlɔ n'o ye k'a fɔ an ka jamana sigi ladannen mara fɔlɔ min nana kɔnɔna na o gɛlɛyaw an y'olu ye kana taa se fɔ an ka jamana kɔnɔ an b'a ye Faransi ka fɛɛrɛ minnu bɛ ɲɛsin an ka jamanaw ma n'o y'an bɛ min wele ko la nébuleuse politique africaine de la France o kɛlɛw fo sefako kɛlɛw ka taa se fo yanni kɛlɛ bɛ bin Libi Nations Unies maa lafalen dɔ bɛ yen nɔ o bɛ min wele ko Jean Zeglé ale de ko l'Afrique deviendra une poudrière qui ira de la Libye jusqu'au golfe de Guinée. Le Mali, le Burkina Faso, le Cameroun, le Tchad, j'en passe, seront désormais touchés par le terrorisme à cause de l'appétit sans fin de la mafia mondialisée. Donc o dana tigɛli kɛra k'a fɔ ko tiɲɛnikɛla jugu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni papalikɛlaw don k'olu bɛna farafinna kɛ taabolo ne ka daminɛ Libi fo ka taa golfe de Guinée la donc Mali ni Burkina ni Tchad ni Cameroun ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ gosi a fɛ bon a dun yera ko mɔgɔ min kɛra sababu ye ka taa don Libi o ye Faransi de donc n'o nin kuma fɔra ka taa sɔrɔ Libi ma taama don Libi fɔlɔ et que Faransi ka ye nin gun fɛnɛ kan o nɔ kan i b'a ye directement k'a fɔ anw kana sɔn ka taa an kalifa Faransi la donc o de kama an y'a ɲini depuis wagati jan an ka ɲɛmɔgɔ fɛ depuis 2012 ka jɔnw na to fanga la ko nakɔ kan kelen tɛ se n'an bɛ jɛɲɔgɔnya ɲini an kɔni kana kɛ mɔgɔ ye minnu ye nin ta don mɔgɔ ye bon an ma lamɛn a don u nana ni Faransi ko ye ka taa an ka jamana yɛrɛ koɲɛ bɛɛ ta k'a di Faransi ma Nations Unies fɛnɛ ka gun kan u nana ni ko caman y'an dala Serval, Barkhane, Takuba, G5 Sahel a ka can mais finalement kɔsani na an yɛrɛ ye k'a fɔ ko Sadio Kamara n'o ye an ka ministre Makangali o ni an ka kɛlɛcɛkɔrɔw ka ministiriya ko ɲɛ kalifa don mɔgɔ min na ale yɛrɛ ko nin bɛɛ lajɛlen nana kɛ embouteillage sécuritaire de ye ala ka latigɛ kɔnɔna na ka IBK yɛrɛ to balo la ala ka hinɛ la a ye lasili kɛ k'a fɔ ko hali dɔw kelen don k'an bali n'o ye setigi mɔgɔ dɔ ye k'an bali minɛn sɔrɔli la bon an dun ka jate la an taara an bolo di Faransi ma parce que setigi dɔ de don o setigi kan ka se k'a kɛ sababu ye ni gɛlɛya min bɛ na an ka jamana bolola o koɲɛw la ale ka se k'o gɛlɛyaw bɔ yen mais n'ale dɛsɛra o la Europe jamana dɛsɛra Amérique jamana dɛsɛra finalement an ka laɲini min b'an bolo an tɛmɛna n'a ye fo ka na kɛ bi ni transition tile in na tulo jɔra an ka laɲini kɔrɔ jɛɲɔgɔnya kɛra an ni Russie jamana ɲɔgɔn cɛ o jɛɲɔgɔnya nɔ kan an ye minɛnw sɔrɔ o jɛɲɔgɔnya nɔ kan bi an bɛ se k'a fɔ k'an tɛ
diɲɛ jɛrɛjɛ tɔnba la Awɔ. comme an bɛ se ka fɔ nin ka d'an ye bon maintenant o jɛɲɔgɔn min tɛmɛna ne Irisi ɲɔgɔn cɛ nin tagama in an y'a bisimila wa bi wulada in na an ka dagayɔrɔ la an bɛna bisimila ka sababu kɛ an ka jate la nin bɛ se ka kɛ bɔda ye ka kɛ an ka kɛlɛ in a fiɲɛ bɔli sira dɔ ye a t'i n'a fɔ ko Irisi ka de bɛna an bɔ mais adamaden ni mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ minnu kɛlen don ka jɛ ka na i kɛlɛ i fana ka jɛɲɔgɔn wɛrɛ fana ɲini min b'a to i bɛ se cogo min na ka kɛlɛ in ka se a kundama la mais o Sergei Lavrov min filɛ nin ye kabi 2012 ale de y'a fɔ a ka laseli dɔ senfɛ ko Faransi ka jamana kɔnɔ maa min ɲɛsinnen don ka jamana koɲɛbɔli ni mɔgɔ wɛrɛ ka jamana koɲɛbɔli ma n'o ye a donni ma Alain Juppé ye k'o de ko Mali ko Faransi bɛ fɛ ka na Mali la yan ko Irisi jamana kana u kɔ don parce que ko Faransi nakun ye ko ka papalikɛlaw kɛlɛ k'ale ko a ma o donni ma mais ko a ye mugu ni kisɛ di mɔgɔ minnu ma Libi ko a bɛ se cogo jumɛn na ka n'olu ka baara la sa Mali kɔnɔ yan ko o ye mun politiki ye ko a ko ale ma ale Sergei Lavrov de ko tɛ mais k'a ko ale ma ko non ko politiki tɛ ko nin ye diɲɛ cogo de ye quoi ko c'est la vie bon nin b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min natɔ filɛ nin ye nin tigilamɔgɔ bɛ Mali koɲɛ kalama kabi ta don wagati n'o kɛra 2012 san bi n'o mɔgɔ kelen nana bi k'a n'an ka famaw ka sigi ka kuma o b'a yira k'a fɔ ale tun ye min jɔrɔ o n'ale bɛ min kalama o n'an ka ɲɛmɔgɔ bɛ min kalama u bɛna hakili jagabɔ de k'o kan o de kama anw yɛrɛwolo début sur le rempart an bɛna nalen k'a jansa ka tila k'a ɲini fanga fɛ a kana kɛ taga sigi gansan ye a ka kɛ ko ye komi ni jamanakɔnɔdenw m'u yɛrɛ sɔrɔ jamanakɔnɔdenw kɔni b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o ye a ɲuman ye a jamanakɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye gɛlɛya min bɛ jamana in kan a ka wuli ka bɔ an kan n'a ma ɲɛ ko olu de bɛ se ka kɛ an dɛmɛbaga ye k'a wuli an bɛ dugawu kɛ ala ka se ni minisiri ale ye ɲuman ye an ka minisiri Abdoulaye Diop ale tun bɛ Nations Unies na dɔgɔkun tɛmɛnen na a ye kuma caman fɔ an ka jamana kunkanko la fo ka taga se muso dɔw yɛrɛ kumana fɛnkɛ civil mɔgɔw olu tɔgɔ la a ye kuma lase o bɛɛ la k'a fɔ ko vraiment jamana t'a kalama k'a fɔ ko o muso yɛrɛ bɛ taa kuma jamana ale tɔgɔ la k'a ma se ka faamuyali sɔrɔ o la yɛrɛwolo début sur le rempart aw hakilina sera kɛ mun ye o ko la i b'a dɔn nin yɔrɔ la an bɛ komi an bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yan m'a dɔn Mali kunnafoni lamɛnnen don Mali fan bɛɛ fɛ anw bɛ wagati bɔ kabi san caman an bɛ se k'a fɔ kabi 2006 walima ka taa fo 2000 wagati kumaw dɔ bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ a fɔli man d'anw ye n'o ye dɔw tun b'a fɔ kɔrɔnfɛmɔgɔw tilebinfɛmɔgɔw finmanw jɛmanw filaw a kuma minnu man d'anw ye kabi wagati jan o de kama Jean-Yves Le Drian 2015 ale nana kuma dɔ fɔ ko kabi an ka dɛra ta wagati ko mirindi fila de bɛ jamana kɔnɔ yan mirindi minnu dɛsɛlen don ka ɲɔgɔn kan fɔ n'o ye peuple fila n'o ye kɔrɔnfɛmɔgɔ ani tilefɛmɔgɔ ye u ka Alexandre Delval o fana tun ye nin kuma kelen fɔ 2019 wagati ninnu ka taa se fo ka général dɔ ma Pinasel a kuma ninnu bɛ fɔ wagati o wagati n bɛ fɛ ka nin fɔ kun jumɛn na c'est que madame Aïdara Aminata Dicko a tɛna fɔ ko ale de ye mɔgɔ fɔlɔ ye min ka nin laseli kama k'a fɔ k'an bɛ bɔ ka kɔnɔni voilà o to ye kɔsɛni na minisiri so dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ min bɛ wele k'a fɔ ko ministre ko réconciliation nationale je crois Ismaël Ouattara b'a kɔnɔ Ouattara ye semaine dɔ kɛ kɔsɛni na ko semaine nationale de la réconciliation pratiquement a semaine an y'a kɛlɛ kosɛbɛ an y'a kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ de parce que kumaw bɔra a kɔnɔ an t'a yɛrɛ kuma minnu na an bɛ kuma min dɔn Mali ko la n'o ye Mali divisé kelen dɔrɔn de don un peuple un but une foi mais kana fɔ ko le Mali uni et réconcilié c'est possible kana fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko diversité kumaw dɔ bɛ sen na a ka bon n'an tɛ nin kuma ninnu fɛ parce que diversité min b'an ka jamana kɔnɔ yan o tɛ fɛn fila ye o c'est comme kuma dɔ la e yɛrɛ filɛ i bɛ se ka bonya i bɛ se ka kuma dɔ la i bɛ se ka fasa o dɔrɔn de don dɔw ka surun dɔw ka jan dɔw jɛlen don nka a bɛɛ ye Mali kelen de fini min filɛ kana ɲɛgɛn min b'a la
a kɔlɔ tɛ kelen ye o mais a bɛɛ fini kelen ye bon diversité ko kuma tɛ yan c'est pourquoi an ye diversité ko kuma sɔrɔ ka bɔ an ka mɔgɔba minnu yɔrɔ olu ko n'a fɔ an ka diversité bɛ n'a fɔ tapis de i bɛ ɲɛgɛn fɛn fɛn a la o bɛɛ tapis kelen de a tɛ tapis kɛ fila ye tapis kelen dɔrɔn de bɛ yan o de kama o de dɔnna an fɛ o de kama furuɲɔgɔnya bɛ an bɛɛ cɛ o de kama i b'a ye k'a fɔ ni an ka jamana ta e tɛ siya foyi sɔrɔ Mali kɔnɔ yan ko min tɛ Kidal o tɛ yen kelen i t'an ka duba foyi sɔrɔ Mali kɔnɔ yan ko siya bɛɛ tɛ du min kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ Mali siya foyi tɛ min tɛ minorité ye o siya tɛ Mali kɔnɔ min tɛ minorité ye i ka minorité n'i ka majorité a bɛ dépend a bɛ taara minɛn min de kɔnɔ i b'a sɔrɔ ne ye dugu min ta k'o ye fila dugu ye n'i ye siyaw tɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu ka ca ni filaw ye n'i ye dugu min ta ko bamanan dugu don n'i ye siya tɔ bɛɛ ta i b'a sɔrɔ olu ka ca n'o bamanan dugu ye a dugu jumɛn bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ko bi sigibagaw man ca n'a a dugu tigiw ye bon n'a fɔra k'an ka jamana kɔnɔ an bɛna diversité ko kuma fɔ o diversité ko kuma t'an ka jamana ninnu kɔnɔna na a bɛ tali kɛ miirina min na dɔrɔn o de ye Faransi bi ka kuma minnu fɔ ko il faut enraciner l'unité de la République dans la diversité et dans l'autonomie de ses collectivités donc ko ka an ka a bɛ fɔ min ma ko k'an bɛn n'o ye république ye ko ka o lili don ni an k'a dɔn k'an tɛ miiridi sugu kelen ko o nɔ kan an k'a lajɛ miiridi ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ dugukolo dɔ de kɔfɔ o dugukolo ninnu bɛɛ ka yɛrɛtigɛ ka t'u bolo bisimila o miiritigɛ jumɛn i bɛna Kidali di jɔnni ma ka jɔnni to yen i bɛna Gawo di jɔnni ma ka jɔnni to yen i bɛna Tɔnbukutu di jɔnni ma ka jɔnni to yen i bɛna Bamakɔ di jɔnni ma ka jɔnni to yen donc o kuma ninnu min an ka jamana kɔnɔ yan tiɲɛ t'a la o de kama an y'o kɛlɛ kɛ o wagati donc an bɛ don min na ko bi hali yanni an bɛ taa se muso in ta yɔrɔ ma an ka ministre Abdoulaye Diop an ka lase kɔnɔ rapport minnu bɛ ka bɔ Nations Unies fɛ an tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn ni tiɲɛ n'a bɛɛ ye nkalon n'a bɛɛ ye tiɲɛ mais an kɔni bɛ min kɔni dɔn rapport ninnu bɛ fɔ yanni enquête yɛrɛ bɛ kɛ i b'a dɔn o sikana ko yɛrɛ kabi e yɛrɛ mana fɔlɔ e ye min fɔ e natɔ ye min fɔ o de nana o de rapport fourni o ye kelen ye fila aw de ko kɛlɛ fasugu min don ko jugu t'i ye a t'i ye ten i n'a fɔ jugu bɛɛ bɛ se ka k'a ye bɛɛ b'a la a ɲɛda dɔnnen tɛ parce que kɛlɛ tɛ ko u bɛ n'u jɔ ni ɲɔgɔn ye ka kɛlɛ kɛ dɔdɔma kɛlɛ de don giriya kɛlɛ de don mais aw ma se ka jugu dɔn a ɲɛnama fo su de la a bɛ taa wɔgɔbɛli kɛ ka jugu dɔn o de kabako ye maintenant kɛlɛ ninnu n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ kɛlɛw bɛ kɛ diɲɛ fan o fan surtout kɛlɛ min bɛ yen n'a donna dugu kɔnɔ kaban i b'a ye k'a fɔ tiɲɛniw dɔw bɛ kɛ ka taa sɔrɔ o tɛ lamawulimakan ye n'a kɛra olu ka fan fɛ ko dommages collatéraux ou bien ko bavure mais i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ olu yɛrɛ mɔgɔ min ko lakana sabatilen tɛ yɔrɔ la fɛɛrɛ ni dabali jumɛn b'olu bolo ka se ka taa kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɛyɔrɔ la k'a dɔn ko nin tiɲɛni walew de bɛ sen na ka fara o kan tugun olu tilala ka na jamana kɔnɔ ka sariya dɔ ta u ye min wele ko la loi d'entente nationale mais o loi d'entente nationale n'o ye k'a fɔ sisan an ka bɛn mais kɔnɔna na yafa kelen don tiɲɛnikɛlaw de ma ni tiɲɛni ye u ye min kɛ ka tɛmɛ u bɛ ka min kɛ wa hali yafa kelen don u ma tiɲɛni na olu yɛrɛ labɛnnen tɛ ka min kɛ labila o bɛna min kɛ tugun bon o wagati kelen jamana de bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ k'u bɛ ka tiɲɛni wale kɛ finalement a bɛ na fɔ anw sen sirilen don k'an bolo siri ka di tiɲɛnikɛlaw ma anw ye bɔli dɔ kɛ le 22 septembre o vol kɔnɔna na an ye di commandement ta k'a fɔ ko nin rapport jugu min b'an ka jamana kan t'a fɛ donc o rapport parce que an ye taa tiɲɛmayɔrɔ la quoi parce que ni n'an bolo n'a bɛ fɔ ko ka bingali walew kɛlɛ bingali walew kɛlɛli a bɛ ɲɛsin maa bɛ ni marifa bolo o ka bɔ a la a kan ka ɲɛsin marifatigiw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni u tɛ jamana kofɔ parce que jamana de kan ka se ka marifa ta k'a ka jamana lakana mais maa wɛrɛ marifatigikulu ka caya fɛn tɛ ka fɔ o la bingali walew bɛ sen na o bingali walew o kɛbaga bɛɛ bɛ ta ka da jamana kunna donc an ka jate la olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka bɔ ni jate min ye a nɔgɔlen don bon n'a yira k'a fɔ ko madame Aïdara Aminata Dicko ale bɛ tɔn de kɔnɔ tɔn min bɛ wele k'a fɔ ko Kisal ni o bɛ ko filaw kumada ni bagan gɛnnaw ka commencer ka kumada d'olu ma bon a yira ko a bɛ wagati jan bɔ a tɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye dugukolo Alpha Umaru Konare n'o ye Alpha Umaru Konare denkɛ Anamba denkɛ ka fara Anamba ka lasew kan olu bɛ ka bɔ ni kuma de an tɛ min fɛ
ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ an bɛ kɛlɛ de bɔ yen ni bingali bɛ jamana de kɔnɔ an b'o bɔ yen mais k'a fɔ k'i bɛna kɛlɛ ta k'a da siya dɔ la n'a fɔ o y'an ka kɛlɛ ta k'a da siya dɔ la kabi Modibo ninnu ka wagati ko rébellion Touareg quelque chose comme ça chaque fois u bɛna ni siya dɔ oui voilà n'u ye diinɛ ta u bɛ dɔ de yira o kɔrɔ n'u ye kɛlɛ bolo ta u bɛ dɔ de yira o kɔnɔ an ko o de kama MINUSMA ka rapport ninnu bɛ ka na ni clivage ethnique dit avec c'est-à-dire que les crises intercommunautaires avec la ɲaga bon u dun ka fɛɛrɛw de pour que u ka se ka jamana sɔrɔ an t'olu ko ninnu fɛ an y'a condamné bɛɛ bolo bon an b'a yira k'a fɔ an balimamuso ye min fɔ ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o gɛlɛya ka fɔ mais k'a fɔ k'i bɛna gɛlɛya in ta ka kɛ ni ninnu ka rapport ye ka taa sɔrɔ e dun bɛ ka kuma minnu fɔ a kuma ninnu tiɲɛ n'a nkalon ni i sigira kɛnɛ k'a dɔ la i b'a sɔrɔ i bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ la o de kama kuma in ma bɛn an ma kuma in ma bɛn an ma hali Ablaye Diop ka kuma min bɛ tali kɛ k'a fɔ ko ka accord lawaleya a b'anw siran fo ka taa se a fɔra Ablaye Diop yɛrɛ fɛnɛ fɛ nin kɛnɛ kan ko u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ don tɛmɛnenw na ko a yira k'a fɔ majɛ minnu bɛ baaraw kɛcogo la n'o ye sariya sɔsɔwale minnu bɛ sen na ko dɔ bɔr'o la ko n'i y'a lajɛ 100 sigi fo ka taa se fo 80 ma bon n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ ka taa sɔrɔ enquête ninnu yɛrɛ a kɛcogo mɔgɔ kan ka ɲugu a la a b'anw sɛgɛn donc an tɛ nin si fɛ kuma in kɔnɔna na an bɛ ka jaabi kɛra min ye nin yɔrɔ la o de ye nin ye. O diyara n ye a kuma kɔni cayara kosɛbɛ a ŋunuŋunukan cayara bɛɛ ye hakilina fɔ a ko la o ni kelen in na munna o ni bannen don k'a dɔn k'a fɔ ko l'armée monte en puissance munna o t'u da maga kuma la. I b'a dɔn diɲɛ ye fɛn dɔ ye quoi ni débat ninnu ka ɲi kosɛbɛ parce que i bɛ kunnafoni caman ou bien i bɛ kɛ yɔrɔ caman na ni ɲininkaliw tɛ kɛ quoi bon n'a ɲininkaliw ma kɛ a bɛ jamanaden fanba bila fɛn dɔ de kɔnɔ o ye a fɔ min ma ko la curiosité publique c'est-à-dire k'i b'a sɔrɔ fɛn min ye misi ko ye wasi ko le sensationnel kuma ba ko i b'a sɔrɔ kuma caman mɔgɔ bɛ girin o de kan mais mɔgɔ yɛrɛ kan ka se ka min dɔn u tɛ ɲɛsin o ma o de kama n b'a fɔ n ka laseli kɔnɔ kuma caman n ko an ka jamana in denw bɛ fɛn bɛɛ dɔn fana bɔra kan ka min dɔn bon o dun ye kojuguba de ye an dun bɛ kɛlɛ min kɔnɔ n'an bɛ ten dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ ko an tɛ taa yɔrɔ jan i b'a ye a bɛ wagati bɔ yɛrɛwolo Dicko sur le rempart kun y'an mantu an ma mantu mun na parce que a yira k'a fɔ mirage quoi yekuji sogonaniji kuma la n'i bɛ taa dugujanw sira fɛ i b'a ye sira kan yɔrɔ jan fɛ a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ ko ji don ka taa sɔrɔ ji tɛ o b'a to peut-être an bɛ segin an kɔfɛ dɔɔni pour que k'i ka ɲininkali fɔlɔ dɔ jaabi ka kɛ ni a fɔli min kɛra c'est-à-dire k'i b'a ye u nana an ka kɛlɛ quoi ka na a bɔ a minɛn kɔnɔ pewu minnu ye ta don jamana la a dɔnnen don mais u nana ala minɛ pour que ka se ka MINUSMA ou bien Nations Unies ka force d'interposition n'o ye mɔgɔ minnu bɛna don an ni cɛnnikɛlaw cɛ ka na n'o ye u ye ala minɛ kɛlɛ b'a ni minnu yɛrɛ cɛ k'olu den kɛrɛfɛ k'olu lakana ni MINUSMA ye ka na sisan a fɔ an ɲɛna ko dɔw de bɛ olu kan ka kɛlɛ k'olu dɔw tɔgɔ ko rebelle ko dɔw tɔgɔ ko djihadistes ko dɔw tɔgɔ islamistes ko dɔw tɔgɔ terroristes ko dɔw tɔgɔ les organisations d'extrême violence et là c'est très compliqué donc finalement kana kɛ n'a fɔ MLA yɛrɛ de ye c'est-à-dire a bɛ n'a fɔ sisan binkɛlaw de kan olu kan ka lakana bon olu ka lakanani kɔnɔna na u nana fɛɛrɛ min tigɛ k'a ye ka kɛ n'a fɔ Mali yɛrɛ tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ parce que u ka force o de ye u ka force les impérialistes olu ka force ye min ye n'a mɛn ko impérialiste olu ye mɔgɔw de ye minnu bɛ fɛ ka diɲɛlatigɛ même le monopole de la violence minnu bɛ fɛ ka don kamalen kɔrɔ minnu bɛ fɛ hali diɲɛ tiɲɛni n'a bɛ kɛ quoi olu de b'a kɛ diɲɛ sɔrɔ diɲɛ humain a courant ji fɛn bɛɛ même la politique la communication mondiale olu de bɛ fɛ k'a bɛɛ monopoliser c'est ça les impérialistes donc du coup fɛn o fɛn bɛ yen ni olu n'a ti kɛ olu ka sɛbɛya kɔnɔ o man ɲi o bɛ cogo min na bi olu tun b'an fɛ yan u n'u ka arsenal militaire bɛɛ wagati kelen dugu bɛ ka jeni fɛnw bɛ ka kɛ mais o wagati kelen u bɛ k'a yira k'a fɔ ko faransi bɛ k'a jɔyɔrɔ filɛ Nations Unies bɛ k'a jɔyɔrɔ filɛ
G5 Sahel u nana ni fɛn o fɛn ye k'olu bɛɛ bɛ k'u jɔyɔrɔ fili o wagati n'a kuma fɔra u b'a yira k'a fɔ ko jɔda b'olu la n'olu tɛ yen Mali bɛ wuli donc au bilan ce tableau sombre ce bilan négatif o wagati u bɛ k'o défend comme si n'a fɔ jɔdaba bɛ yen o de kama an ka kɛlɛ nana ɲɛsin k'a fɔ ko jɔda tɛ yen o sɔsɔliba de tun b'an n'u ɲɔgɔn cɛ bon bɛɛ bi a yira ko dugu jeni ni kan jeni ni ko caman bɛ yen nɔ o tun bɛ kɛ kunu bi o tɛ se ka kɛ minɛn b'an bolo bi wagati kelen na ni ko majɛw dɔ bɛ yen mais jamanaden bi ka jigiya sɔrɔ ka kɛ ni wulikajɔ bɛ sen na mais ninnu b'u ɲɛ tugu a kan parce que n'olu m'u ɲɛ tugu a kan olu tɛna se k'an kɛlɛ parce que n'olu m'u ɲɛ tugu a kan a bɛ n'a fɔ sisan olu kan ka fara an kan de an bɛ ka taa o kunkilenna min na k'o kunkilenna kɔkɔrɔ don n'o kunkilenna don kɔkɔrɔ donna ni Mali partenaires bɛɛ ka dɛmɛ ye kɛlɛ in tɛ se ka tɛmɛ kalo 2 kalo 3 kan nka yaasa ka balan don o ɲɛtaga la k'o ɲɛtaga bila kunbalan na ka tila k'a yira tugun k'a fɔ ko nin tɛ olu ta in de don ka tila k'a yira k'a fɔ ko n'a fɔ an tɛ se quoi hali an tɛ se k'an yɛrɛ mara walima a bɛ fɔ min ma ko la soldatesque ka tila k'a yira diɲɛ mɔgɔ la ko kɛlɛcɛ minnu b'an bolo kɛlɛcɛw basigilen tɛ ladamunen tɛ bingalikɛlaw de don a bɛ fɔ o ma ko la soldatesque ko an ka kɛlɛcɛw ye de o de kama u bɛ nin miirina ninnu ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ bon a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko kuma gansan de don u b'a fɔ ten mais u bɛ k'a banni min kɛ k'a dɔn o banni ye k'a dɔn an ka souveraineté u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'an ka kotigiya bɔrɔtɔ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se k'u da don an ka jamana in a filɛ gɛlɛya min kɔnɔ u ka sama ka to ka kunkilenna fɛ o fɛɛrɛw de tigɛtɔ filɛ nin ye ka ɲɛsin an ma o de kama la montée en puissance de l'armée ils font tout pour l'ignorer c'est-à-dire que pour l'ignorer tiɲɛ yɛrɛ la a kuma ka gɛlɛn a kuma ma nɔgɔ u tɛ fɛ k'a ye u tɛ fɛ k'a faamu u tɛ fɛ k'a mɛn yɛrɛ a t'u ɲɛ sira la a t'u tɛ fɛ fana a ka jamana in ka suma yɛrɛ bɛɛ b'o dɔn jamanadenw b'o dɔn hali minnu bɛ tɛ jamana in kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bolo o tɛ nin wagati na Africains bɛ ka essayer ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka nin mɔgɔ ninnu ni ka u kɛlɛ cogoya min na e bɛ se ka faamu cogo di wagati kun kɛra olu bɛ yan wagati min na Yaga Gali i bɛ ka yɛrɛ ka wagati y'a fɔ k'a fɔ ko Yaga Gali bɛ yɔrɔ min na wagati kelen y'a sɔrɔ olu de bɛ yan n'u ka maramafɛnw ni ka fɛn bɛɛ lajɛlen wagati kɛra o Yaga Gali ko tora yen ten u m'o ko don balan na mais bi a yira ko Yaga Gali tun bɛ minɛ kan kam ni minnu y'i bolo bila marifara kan n'olu sigira ko kuma na u y'o kuma ta k'o jɛnsɛn fan bɛɛ fɛ o kuma kɔnɔna na u bɛ ka mun de fɔ sisan ko Yaga Gali mana jɛɲɔgɔnya kɛ ni bolo bila marifa la yɛrɛ ko Yaga Gali nana ɲini ko u kana se ɲɔgɔn ma de parce que ko wagati laban ninnu na marifatigiw kɛlen don ka marifa ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn gosi donc o marifatigiw kɛlen don ka marifa ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn gosi i b'a ye k'a fɔ ko Yaga Gali nakun ye pour que u ka gosili ka dabila ni gosili ka dabila k'u kana se ɲɔgɔn ma u bɛ ka se ɲɔgɔn ma kun jumɛn de kama kuma kelen yɛrɛ tɛ ka fɔ kuma kelen tɛ ka fɔ bon maintenant sisan n'u kan ka ɲɔgɔn gosi dabila a dɔ la i b'a sɔrɔ chaque fois c'est comme ça ka ban ka dɔgɔn film kɔbɔyi ni film ninnu na a bɛ taa jɛ ka hold up kɛ ka taa barakage kɛ mais au moment de partage ɲɔgɔn gosi de bɛ daminɛ maintenant sisan ni ɲɔgɔn gosi bɛ sen na e k'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ ka ɲɔgɔn gosi fɛn min nɔfɛ o bɛna bɔ a bolo diyagoya de dɔ bɛ na k'a fɔ k'a y'o jɔ a k'aw ɲɛsin tugun a ka kɛlɛ kelen ma bɛɛ b'a je kalama mais i b'a ye k'a fɔ ko Faransi ka médiaw les médias mensonges olu de bɛ ka bɔ bi allégeance minnu bɛ ka kɛ pour que a kana yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka mɔgɔ minnu protéger ko olu ni terroristes bolo bɛ ɲɔgɔn bolo parce que u y'o de kɛ wagati min na a bɛ fɔ jɔnkuna bɛ na ka jɔnkuna to transition kɔnɔ en 2012 u ye fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ ko k'a yira ko ninnu tɛ terroriste ye u filɛ ka minnu protéger tan donc o kelen de bɛ sen na pour que k'a yira k'a fɔ ko non ko u ni terroristes tɛ jɛ la donc u b'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ min b'u bolo ka terroristes kɛlɛ o fɛɛrɛ in a laban bɛna kɛ ka jamana de kɛlɛ ye terroriste kɛlɛ tɛ dɛ donc o jamana kɛlɛ la u bɛ tila ka ala minɛ ka dɔw bɔ a la n'o y'u ka bolokɔnɔmɔgɔ ye k'a fɔ k'olu tɛ terroriste minɛn kɔnɔ alors que en 2012 tuma min na ni kɛlɛ in bɛ daminɛ wagati min na Faransi bɛ ka jɛɲɔgɔnya kɛ ni MLA ye Faransi ka lasigidenw dɔ tun bɛ ko Christian Ourier o Christian Ourier de bɔra k'a fɔ ko Faransi bɛ k'o wale min kɛ ko sariya sɔsɔ don a ti bɛn ko parce que ni Faransi ka terroriste Hakimi ye Mali ka terroriste ye minnu bɔra ni marifa ye Libi kana jamana Dakar o wagati kelen na dɔ bɛ yen nɔ ko Laurent Gbagbo
ale de le monsieur de Quai d'Orsay ale de ɲɛsini do farafina tilebiyanfanw ma o ko ɲɛbɔlu ma Quai d'Orsay kɔnɔna na ale de kanto ko Mali ka fɛrɛ bɛɛ kɛ an ka nin ko in fɔ an yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ an kana taa ko ta ka taa n'a ye Nations Unies ka ko kɛnɛ kan o donni ma a y'a fɔ ko Blaise min n'an bɛ ka taa an kun d'o ma dɛ ko c'est lui le plus gros perturbateur o Laurent Bigo kelen de y'a fɔ a ka lase kɔnɔ ko anw maliyɛnw tɛ min dɔn dɛ ko après le Mali que c'est le Burkina qui va chuter a kɛra ten a dun fɛnɛ kɛra ten mais u y'a gɛn ka bɔ a ka jɔyɔrɔ la parce qu'il y a une déclaration fracassante kɛ mais il continue à parler pour nous préciser que nin fɛn minnu filɛ nin ye kɛlɛ de ɲɛsinnen don ma kɛlɛ ɲɛsinnen tɛ terroriste ma dɛ terroriste ye t'a dɔn sous couvert quoi sous couvert de quoi awɔ terroriste ko kuma ye fu de kɛlɛ ɲɛsinnen don Mali ani malidenw de ma kɛlɛ ɲɛsinnen don n'a fɔ ye min kɛ Benghazi Kadhafi fɛ ka na ni ko démocratie ko kuma ye bi min bɛ Kadhafi fɛ a ka jugu démon ye bi m'a faamu a ka jugu sitanɛ ye bi foyi tɛ yen mais et pourtant ni dun ye wuli wagati mɛn liberté aujourd'hui mun de bɛ Kadhafi mun de bɛ Libi fɛ bi donc o kelen de ɲɛsinnen don an ma donc mɔgɔw k'a faamu o minɛn de kɔnɔ k'a fɔ nin fɛn o fɛn filɛ sen na nin bɛɛ y'u ka mɔgɔ dilannen de e bɛ se k'a faamu cogo jumɛn na ko yaga gali o bɛ se ka dogo Sahel kɔnɔ tuma min na Faransi nana k'a bɛ G5 sigi ka jamana 5 fara ɲɔgɔn kan ka na ni mais a ka bon hakili ma quoi donc an b'o de kɔnɔ bi o Faransi ɲɛ b'a la ale lili bɔtɔ de bɛ don an kun y'a ɲini fanga fɛ k'u ka MINUSMA gɛn an n'u kɛlɛ la an kana fɔ ka dogo parce que an maliyɛn dama de don quoi an ni fanga ka majɛba dɔ yeta min fɔlen don ɲɔgɔn kɔ bi o dɔ ye MINUSMA ko ye kɛlɛ banniw cɛ an ye kɛlɛ yɛrɛ bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na mais kɛlɛ min don an kumaɲɔgɔnya kɛlɛ tiɲɛ fɔ teri kɛlɛ o ni jamanadenw fana jɔyɔrɔ nin de ni an ye nin de ye ka tɛmɛ o de kama an ko an kana bila o fili kɔnɔ an ye mun ye a ka ca Ala fɛ jamanadenw y'u ka kalifa ta k'u ka danaya ta k'a di karamɔgɔ caman ma walima k'a di jamatigi caman ma mais a kɛra tiɲɛni a kɛra jigi wɛrɛ mun na parce que jamana kɔnɔdenw b'o kɛ k'o jigida mɔgɔ min kan a bɛ tiɲɛ o tigilamɔgɔ kelen sigilen ɲɛna an y'a ye k'a fɔ tɔn tɔgɔ tiɲɛ tɛ mais fili dɔ de don an jamanadenw dama dɔ m'a fɔ wagati kun kɛra yan 2012 2013 jamanadenw kun ka danayaba jɔlen don tɔnba dɔ ye ko sabati 2012 mais fanga nana di IBK ma ka na fili bɔ a la o tɔn ma se k'i jɔ parce que a ka gɛlɛn n'i y'i jɔ fanga ɲɛ fili ta sira fɛ ni Ala ma far'i kan i bɛ to a la mais n'i ma jɔ o fanga o jamanadenw a bɛɛ bɛ to a la donc o de kama yɛrɛ wolo ko non an kana se ka don olu yɔrɔ de kɔnɔ a bɛɛ man ɲi min ka ɲi an k'o kɔkɔrɔ don mais min man ɲi an k'o bɔ yen jamanaden ko de don c'est pourquoi ni jamanadenw ma se k'o jɔyɔrɔ minɛn fa n'an ko k'an bɛ jamana to bi k'a fɔ an ka institution n'o y'an ka kɔnɔnatigɛdaw ye k'an bɛ nin ko to an ka fanga ani ninnu cɛ walahi a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna yan terejuga kuma tɛ dɛ cɛ tiɲɛ fɔ de don dɛ kɛlɛ filɛ yɔrɔ min na ko bi IBK bɛ bi wagati min na IBK yɛrɛ tɛ yɛrɛ hali IBK ka régime ka se ka hali ka an sauver dɔɔni mais médiaw jɔyɔrɔ bonyana o journalistes jɔyɔrɔ bonyana o jamanadenw ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye wagati dɔ kun kɛra nin kuma ninnu kun tununa o mais bi a kuma bɔ mun na parce que fanga kɛlen don k'a kɛ n'a fɔ ko in an bɛ jamana i ko an bɛ jamana Diallo nous va faire quoi comme si nous sommes dans un état normal quoi parce que souvent parce que on oublie que ko dɔ bɛ maliyɛnw kan voilà an bɛ ɲinɛ o kɔ quoi k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen quoi min b'a to ko t'u cogo la bon ni ko t'u cogo la jamanadenw bɛ se ka jɔyɔrɔ min fa kana jɔ ye wa e fɛnɛ kana siran jamana kɔnɔdenw ɲɛ parce que u bɛ k'o wuli ka jɔ bɛɛ kɛ e min ye ne fɛnɛ tila ka surun ɲɛ a bɛ taa jɔ Ablaye bɛ taga sigi na 2015 la u tun bɛ taga sigi na accord ko de la o mais yanni olu tun b'a kɛ taga sigi accord ko la jama min bɔra ko M5 ka IBK ka fanga bɔ o jama kelen tun ka bɔ k'a fɔ k'u t'a accord ko la kɛ an tun b'a ye a tun bɛ cogo min na parce que ni kɛlɛ donna jamana o jamana kɔnɔ n'i ma se k'o fɛɛrɛw tigɛ ka rapport de force ka a yɛlɛma a ka faveur la a bɛ fu de la institution tɛ se olu bɛ se ka min kɛ o ye k'a fɔ k'u b'u jogo jamana kɔnɔdenw kɔ k'olu ka laɲini don ba la Sékou Touré de fɔ ko dans un état démocratique l'état est un instrument technique du peuple
pour le respect de ses choix et l'application de ses décisions. Abete moka. Jamana ya nga baraka mina une. Oh ni baraka mina ere ko kale bina ke bara c'est pas bara patron baraka mina. Micro ka fokale bikene. C'est très compliqué. C'est ça. Micro c'est ça que fio. Voilà, c'est que quoi. Et le micro manipuler ka kin sagoyi. Voilà. Abe o chiko yala. Kala fili bara obi seda. Malende chama hakilina e ko colonel Assimi Goïta ka ikamo fanga ale no fe. Eso yere wolo déboussir rempart fait quoi. D'accord, yana mina an fela fo la. Amina min fo folo. Oro kala fili be jamana kono na fo wolomuso ka bange ke wakati. Ma fam. Bange ke wakati anti muso isa mais docteur ba fo chugumina abina fo awati muso be feka kosobe. Kala fili wakati fenore afeka be soro munno kan. Ce que ami derrière mi fo no be wole ko franciscana kuma la ko souveraineté. Surtout ami souveraineté mi wole ko la souveraineté nationale. Il faudra que la souveraineté nationale elle est globale et indivisible. Elle s'étend aux morts, aux vivants aussi bien que les citoyens à venir. Donc ayo talike féminin moné no ñomade abe jamana dembe de kofo munu be no lutana munu me nina no munu na todo. C'est ce qu'on appelle la souveraineté nationale. Au souveraineté ale fene kokoro dono no mi l'unité nationale de jamana dunka bulu ñoma do ba kokoro do ibaye ka fo abi fo mako atteinte à l'intégrité territoriale ni dona do jien shara bokono na sira kunama doma ni jamana dunga fara ñogon kan sira fo kunama doma kata soro marfatigité de na fo do marfata ka jamana no tere mais ni fo ñogon sira kunama doma politique sira fe ou bien dîner ko sira fe ou bien chia ko sira fe abira ka fo ko se ka jeti comme forme d'atteinte à l'intégrité territoriale. Donc kala fili wakati de kono farali fanga be bonya parce que wakati kono na iba ka fo beba nyini ka fo kubina fanga la o nyini kono na farafina anye minye ka koro a jukuya ni a benson kona fanga ka bonko ju bon ame kele kono kala taye wakati mimi jamana fekaya kele be jamana kono be ka jamana fekaya o wakati kile jamana fan chaman tika sika u yɛrɛ sɔrɔ lakana baliya bolola la bon nango ka bena kalata ko waati a kuma min kuma di yɛrɛ wolo ye o de ye jamana faamaw ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ laɲini ba damadɔ bɛ min bɛ se ka kɛlɛ in fiɲɛ bɔ u kunkolo kɛ n'olu kun kɛla a dɔ la ni maa kun kan ka sɔrɔ ka bɔ transition ɲɛmɔgɔ la ka na fanga la o baara tun bɛ nɔgɔya mais an bɛ ka taa cogo min na tan k'o bi kana ɲɔgɔn sɔrɔ cogo dɔ la o ye kalataw cayara ɲɔgɔn kan bon kalataw cayara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko nin kɔnɔna na a bɛɛ bɛ se ka kɛ a bɛna gɛlɛya kalata min n'o bɛ fɔ kɔfɛ n'o ye laban ye o de ye jamana o de ye kantigi kalata ye jamana kalata bon o bɛna an sɔrɔ min kɔnɔ ala de b'o dɔn o de kama yɛrɛwolo y'a kanu k'a fɔ an bɛ fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ yɔrɔ ka furan ka jɛya ni yɔrɔ furanna ka jɛya ka taa sɔrɔ komi n'o bɛ se ka kɛ n'o de bɛ se ka nɔgɔya kɛlen na ka jamana tɔ ko kɔrɔ don ka jamanadenw ka laɲini tɔ sabati et kuma an n'o fɛɛrɛw tigɛ n'o tɛ pour le moment an m'an kan bɔ fɔlɔ k'a fɔ ko an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ parce que hali bi an bolo sira tɔ ka jan fɔlɔ wagati dun fɛnɛ bɛna n'a ka ko ye voilà. Ayiwa misi Kuyate kuma ɲɛna kosɛbɛ wagati y'ale kuruna kelen an sigira sisan a ma sigi sisan an ye dɔɔni kɛ dɛ o de tɛ ni kuma dira Kuyatelakaw ma dɔrɔn hali n'an tora fɔ aw ka réunion wagati i b'a fɔ ko est ce que k'an ma sigi sisan an ye dɔɔni kɛ Kuyate donc ɲininkali minnu tɛnkuri la sisan bamananw ɲumana hakili o ye jɔn ye a bɛ se ka kɛ ne dama tu kuma dɔ la i hakili b'o la i bɛ fɛ ka o fɔ n bɛ miniti dama dama d'i ma k'i hakilina fɔ. C'est moi au refo folo parce que bon jamana kono en quoi ne re kunnafoni la kunnafoni di cogo min ka di ne ma ka fon sui o dɔ bɛ tali kɛ na kosɛbɛ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ mɔgɔw ka bɔ u bɛ fɛ ka min mɛn kɔnɔ mɔgɔw ka bɔ misi kumaw kuma minnu bɛ yen ni tiɲɛni nkalon
ka dogon quoi an filɛ min kɔnɔ bɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka médiaw kɔkɔrɔ don o y'a kuma la bilibili yɛrɛ ye tu sais mɔgɔninfin n'i bɛ mara kɛ fɛn o fɛn ye hɛrɛ ye o bɛɛ bɛ ta ka d'e ma i ni mɔgɔ jɛ to ye ni fɛn o fɛn kɛra hɛrɛ la bi a bɛ fɔ ko Asimi a bɛ fɔ ka taa sɔrɔ hɛrɛ ko caman bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ Asimi t'o kalama wa a dɔ man d'a yɛrɛ parce que peut-être a ka jate la hɛrɛ tɛ mais ni fɛn min fɛnɛ tiɲɛna i do dɛ donc bi jamanadenw mugu bɛɛ u ka se k'a dɔn ko yɛrɛ bɛ munumunu cogo di mun de bɛ yen o juste o n'o kan bi jamana kɔnɔdenw kɛlen don k'u datugu ko caman de kan parce que ko a dɔ la an bɛna s'a ma mais il faut pas que jamana faamaw k'u sigi fo an ka se an dan na ka taa sɔrɔ olu ko dɔ ma sabati sinon kuma caman bɛ yen nɔ o tuma an ka kɛlɛ kɔnɔ an y'an datugu olu kan bi o dɔ ye an ka taa Kidale o dɔ ye Akɔrɛ ka fara ka fili o dɔ ye i bɛna ye k'a fɔ MLA ka désarmer o dɔ ye an ka CFA ko an ka kanko ko caman ba de bɛ yen justice ko o caman ba de bɛ yen minnu ye ko ye ni a kɛlen don k'an sɛgɛn misi parce que i b'a dɔn jamana kɔnɔ kɛlɛ bɛ yen o ye tiɲɛ ye a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko kɛlɛ de bɛ se ka na ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ non kɛlɛ n'a bɛ jamana kɔnɔ jamana de b'a ɲini n bɛ se cogo jumɛn ka na ni nɔgɔya ye n bɛna lamɔ dɔ d'i ma France 98 a kubu bɛ tan wagati min na Faransi nana balo sɛnɛ Mali la a bangena an kɔrɔ yan haricot vert min dunna mɔgɔw fɛ a don a san haricot vert bɛ sen na Mali la yan jaba fɔlɔ n'o ye première guerre mondiale ye jaba filanan n'o ye deuxième guerre mondiale ye Félix Eboye ni Blaise Diagne ninnu Faransi y'olu de bila u kana mɔgɔw mobiliser farafinna ka wari ɲini farafinna ka tila tugun ka mɔgɔw bila u ka sɛnɛ kɛ ka cɛ ka taa pour que ka kɛlɛcɛw balo mais bi mun de b'an bali bi ka se ka waleyaw ta ka jamana fanw sɛgɛrɛ minnu bɛ se ka jamanadenw balo bi lafiya kɔnɔ yan'a ka kɛ an ka taa balo san ye ji de b'an bolo fo merde bi an bɛ ka olu ignorer o ka bɔ a la fɛnɛ jamana sigidugu camanba de bɛ yen minnu dɛsɛlen don ka sɛnɛ kɛ insécurité tɛ dɛ n'o ye k'a fɔ ko marifa tali nin don mais min tɔɔrɔ b'o kan bi o ye justice kelen don ka wuli mɔgɔw dɔw bɛ na wuli k'u dugu mɔgɔw ka dugu kuturu sɛnɛkɛyɔrɔ k'a minɛ sɛnɛ tɛ ka se ka k'a la bon o bɛ cogo min na o bɛɛ bɛ na ni gɛlɛya jamana kɔnɔ an bɛ k'o gɛlɛya bɛɛ da n'a fɔ sanni feere ni fɛnw kunna non c'est pas vrai donc an k'olu vision baw ta pour que jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ o ka bɔ a la fɛnɛ fanga k'a dɔn ko an bɛ fɛn min kɔnɔ tiɲɛ don c'est un complot i bɛ se k'a jigiya k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ parce que kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ t'an ni ɲɔgɔn cɛ mais c'est une réalité mɔgɔ bɛ sa jamana bɛ se ka ci a la i kɛra f'i ka jamana ci ten ne donc fangaw kana minɛ n'a fɔ fɛn dɔ don ten parce que n'i y'an ka jamana ninnu mara cogo lajɛ yan an bɛ nin crise kɔnɔna na n'i ye minisiriw dɔw ta cogo ye ka mɔgɔw dɔ ye CNT kɔnɔ ka mɔgɔw dɔ minnu bɛ ka numé ka bila kɔlatigɛdaw dɔ la i b'a dɔn ko an ka ɲɛmɔgɔw dalenba t'a la ko kɛlɛ bɛ sen na o ye an ka tiɲɛ fɔ teri ye quoi a bɛ na fɔ u dalenba t'a la ko fɔ ko kɛlɛ bɛ sen na quoi donc o de tun ye an bɛ se ka min fɔ ka kumaw ladafa k'o kɛ kangada ye an b'a ɲini ala fɛ a ka faamu fɛnɛ o diyara a ye merci foli ka n bɛ foli si yɛrɛ ma foli diyara a ye ka foli se Mali kunnafoni ni minnu bɔra k'an lamɛn ka tila k'a ɲini ala fɛ faamucogo ɲuman ala k'a d'a ma merci beaucoup ayiwa sa Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw Sidiki Kuyate ale tun bɛ an bolokɔrɔ bi Sidiki Kuyate ale ye mouvement yɛrɛwolo debout sur rempart maaw ka kuma laseba o ye aw yɛrɛ y'a ye bi a bɔra ka fɛn caman de fɛsɛfɛsɛ an ɲɛna jamana lakanako n'a a ɲɔgɔnna caman olu kan a y'a hakilinaw ni ka o fɔ ɲɛna hakili la aw yɛrɛ fana ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi jɛmukan ale kɔnɔna la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la don n'a nataw la bɛɛ ka kuma invité kura wɛrɛ ale bɛna an ka plateau o sanfɛ aw k'an bɛn bye bye